Plateforme Les Fausses Nouvelles bamanankan na fanga kuraw ka jɛkulu olu ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi Maison de la Presse kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 16 waati. Ni kunnafoni ani dɔwɛrɛw b'an bolo ka lase aw ma bi su in na ka bɛn tarata ma août kalo tile 25 san 2020. An limanaw aw bɛɛ ni su a y'aw bisimila. NFTV jabarani filɛbagaw aw ni su ko kura a y'aw danse bi kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna la. Coronavirus banakisɛ n'an b'a wele tuguni ko COVID-19 ale kɔni jɛnsɛnlen bɛ diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ kɔnɔna la a bɛ kalo damadama bɔ. Mali ma kisi a ma sabula maliden 2000 ani kɔ a bɛ olu bɛɛ lajɛlen na. O bolo de kan bi Mali kunnafoni kɔlɔsiliso n'an b'a wele ko la HAC Haute Autorité de la Communication o ɲɛma ye dantigɛli kɛ o min kɔnɔna la a ye kunnafoni dilaw bɛɛ fo u ka kunnafoni di ko ɲuman na coronavirus banakisɛ kan. An ka Fode Ture ale ka kɔrɔfɔ lamɛn. An ka jamana bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ. Gɛlɛyaba min ni an y'an kɔfilɛ k'a lajɛ a ɲɔgɔn sɔrɔ ka gɛlɛn. A ye bɛɛ kɔnɔna fili. Nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛya in kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ gɛlɛya in kɔnɔ a kunnafoni dili kunnafoni sɛbɛnw fɛ arajow fɛ télévision fɛ an y'a kɔlɔsi k'a fɔ kunnafoni ni a dira sariya kɔnɔ faamuyali kɔnɔ k'a sɔrɔ kunnafoni dilaw u ma kuma bayɛlɛma mun bɛ se ka na ni tiɲɛni ye. O kama Haute Autorité de la Communication min sigilen bɛ kunnafoni dɛmɛni kama a sigilen bɛ kunnafoni kɔlɔsili kama a y'a kɔlɔsi k'a fɔ baara nin a kɛcogo ɲana o de la Autorité de la Communication a bɛ bɔ bi ka na kunnafoni sɛbɛn bɛɛ fo fɛn fɛn bɛ kunnafoni baara la k'u fo baara kɛ ɲuman na k'u fo baara kɛli a faamuyali kɔnɔ k'u fo baara kɛli fana ladamu kɔnɔ. An b'a ɲini u fɛ u ka to o sira in kan mais o bɛ taa wajibiya k'a fɔ u ka to jɔsen 3 kan. Jɔsen fɔlɔ ye jumɛn de ye? Kunnafoni mun bɛ di a ka kɛ kunnafoni sanuman ye a ka kɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen ye a bɛ aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min a ka dɔn k'a fɔ kunnafoni bɔra yɔrɔ min o yɔrɔ sabatilen de don. A kana kɛ kunnafoni ye an bɛ min mɛn sika la an bɛ min mɛn sini ma sini ni ɲininkara i tɛna se ka dalu di a kunnafoni la. An b'a ɲini a kunnafoni dila bɛɛ fɛ o kunnafoni sugu an ko o ye k'o to yen. N bɛ segin a kan n'a bɛ kunnafoni min di a ka kɛ kunnafoni sanuman ye a ka kɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen ye a ka kɛ kunnafoni ye min kunnafoni sabatilen don. Filanan kunnafoni minnu bɛ di a k'aw jija o kunnafoni a ka jamanadenw wele k'u bila yɛrɛmina sira kan k'u bila ladamu sira kan k'u bila jamana bɛ kɛlɛya min na an bɛ kɛlɛya min ɲini an k'o sabati an k'o topɔtɔ. Jamanadenw k'u wele k'u labila sigiɲɔgɔnya kɛlɛya ɲɔgɔn faamu kuma ɲɔgɔnya o ka sabati o ka topɔtɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Sabanan kunnafoni minnu bɛ di an k'an jija o kunnafoni an kana jamanadenw wele k'u bila kojugu kan an kana jamanadenw wele k'u bila kɛlɛ kan an kana jamanadenw wele k'u bila fitina kan k'u bila tiɲɛni kan. Baara o baara bɛ kɛ an bɛ wagati min na ko bi o baara ka kɛ pour que jamana ka se ka jɔ pour que jamana kɛlɛya ka sabati jamanadenw bɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ balimaya mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ sinjiya mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale la o ka sabati foyi kana na k'o tiɲɛ.
o de la haute autorité de la communication min sigilen do kunnafoni kɔlɔsili kama kunnafoni dɛmɛni kama k'a bila sira ɲuman kan k'a bila sariya kɔnɔ an hakili la an b'a dɔn fana an tɛ fili k'a fɔ kabini baara in daminɛna kunnafoni dilaw kunnafoni dili sɛbɛn b'o la télévision b'o la radio b'o la sira wɛrɛw b'o la a bɛɛ ye kunnafoni dili min bɛ jamana kɔnɔ sariya mun b'o o kuma k'o labato o labato kɔnɔ an miiri la fana an bɛ nin gɛlɛya min kɔnɔ kunnafoni di sɛbɛnw radio télévision an bɛɛ bɛ jɛ pour que nin gɛlɛya in a bɛ se ka ta ka bɔ jamana kan cogo min an bɛɛ bɛ jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ anw minnu sigilen b'aw kɔlɔsili kama an'aw minnu bɛ baara la ka kunnafoni di an bɛɛ ka jɛ k'a dilan pour que jamana in ka se ka bɔ nin taabolo in kan. A ɲinimɛ bɛɛ fɛ halisa an ka jɛya walew k'olu matarafa yaasa coronavirus banakisɛ o bɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ gɛlɛyaw la togoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna togoya min na fanga kuraw ka jɛkulu n'an b'a wele ko plateforme les fausses nouvelles olu ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi wulada in na maison de la presse kɔnɔna la. A kun tun ye ka wele bila maliden bɛɛ ma yaasa ka jamana politiko gɛlɛya k'o faranfasiya ani fɛnɛ ka camancɛ fanga génération kunda ka o kɔkɔrɔma don kosɛbɛ ko bɛna to sifinaka minnu bɛ jamana kɔnɔna la ni jɔyɔrɔba b'u bolo ni dɔnniya b'u la faso kanu b'u la k'olu na se ka Mali ka siniɲɛsigi k'o ta u bolo fila la ni ka dilan sira kuraw fɛ. Mariam Sako ale ni Tijani Sidibe olu tun bɛ nin kunnafoni di jɛrɛ in kɛnɛ kɔnɔna la NFTV maaw tɔgɔ la. Anw ye tɔnkulu ye kabi 2012 an bɛɛ kun b'an damatɔ na an nana Mali lahalaya lajɛ sisan an farala ɲɔgɔn kan ka tɔn kuraya sabu an ye min fɔ fɔlɔ n'an kun bɛ fɛɛrɛ tigɛ la mɔgɔw donna n'o fɛɛrɛ cɛ ni min ko i bɛ dilanni kɛ ni fɛn min i dɛsɛra min na i b'o to yen bon anw ɲɛ b'a la o ɲɔgɔnna bɛna waleya o ɲɔgɔnna ye jumɛn ye maliyɛn si tɛ yen bi n'i y'a ta k'a ɲininka ni san 30 tɛmɛnen min tɛ kule k'a fɔ k'a ma ɲa min t'a fɔ k'ale degunna fɛn o fɛn bɛɛ y'a fɔ sa ka sɛgɛn kalanko fɛn bɛɛ fɔra sa donc an ko an ka ɲɔgɔn ye an ka ɲini cette fois-ci fɛn kana taa ka maliyɛnw to bilen an ka bɛɛ wele bɛɛ kana ka bɔ a kalama min m'an don ni kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔlɔlɔw kɔnɔ cogo min na donc o de y'a ye an ye conférence de presse kɛ bi ka n'a yira Mali bɛ lahalaya min na bi k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye an bɛ taa sira min fɛ k'o sira ɲɛfɔ mɔgɔw ye. An b'a ɲini k'a fɔ sigikafɔw ka dayɛlɛ sigikafɔ ninnu mana dayɛlɛ o ka wolo président na min bɛ transition diriger o ka wolo gouvernement na min fana bɛ jamana organiser parce que an b'a fɔ an bɛ segin a kan Mali mago bɛ sigikafɔba de la k'a ta maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna na maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka wele an ka na sigi an ka lajɛ 91 kɔfɛ mars 91 kɔfɛ mun y'an se nin niveau in ma mun y'an se nin ma an k'o lajɛ n'an y'o lajɛ an k'an ka mun kɛ walasa an bɛ se ka bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ barisabu mɔgɔ wɛrɛ tɛna se k'an bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ anw yɛrɛ de ka waleya y'an bila nin kɔlɔlɔ kɔnɔ wa ka kan anw yɛrɛ de k'an sigi k'a lajɛ an k'an ka sira kura min ta o de y'a to an ye nin sigikafɔ in fɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa Mali kura min n'o y'an bɛɛ ka laɲini ye o ka se ka sabati an t'o kɛ anw yɛrɛ kama mais an b'o kɛ parce que mɔgɔ dɔw fana bɛ na anw kɔ Mali min n'a ye indépendance ta 1960 dɔw y'o kɛ olu caman tɛ yan bi donc an fana kan k'an jɔ an jɔyɔrɔ la pour que Mali min fana n'o bɛna to o ka se ka ko kɛ malidenw ye kalanko sira fɛ kɛnɛya sira fɛ lakana sira fɛ ani sabati sira ani bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya sira. Ibrahim Boubacar Keita Mali jamana kuntigi kɔrɔ ale ka fanga dafirilen kɔfɛ Mali finitigilakaw fɛ a ye kɔrɔfɔkan bɔ o min kɔnɔna la a y'a sɛbɛntiya diɲɛmaa ye k'a fɔ ale tɛ fɛ ka segin fanga la tuguni hakilina jumɛn de bɛ malidenw fɛ o kɔrɔfɔkan in na ka fara o kan CNSP ni o ye Commission nationale pour le salut du peuple o maaw ko k'u jɛna ni CEDEAO maaw ka laɲini dɔ ye o min ye ka Ibrahim Boubacar Keita jamana kuntigi kɔrɔ k'ale labila yaasa a bɛ se ka taa furakɛli kɛ togoya min na o kibaruya bisimilala jamana kɔnɔdenw fɛ togoya jumɛn na Idrissa Badimi ale ni Bakari Kone olu ye ɲinini kɛ a ko kan. Je ne souhaite qu'aucun sang ne soit versé pour mon maintien aux affaires. Jamana ɲɛmaa Elhadji Ibrahim Boubacar Keita ale kɛlen kɔ ka jɛya CEDEAO maaw ye
ko ale kɔni jɛna fanga kɔ o wale in kɔni jɛra maa caman ye olu ye foli ani wale ɲuman dɔn ta ka jamana ɲɛmaa kɔni sɛgɛrɛ. Ne hakilina ye min ye a ye jamanaden ɲuman kɛ parce que jamana kun sera niveau dɔ la a kun bɛ taa taabolo kan taabolo ɲuman kun tɛ bilen bon n'a yɛrɛ ye hakili sɔrɔ ka jamana labila a yɛrɛ ye fana tɛ baasi ye ko ɲuman yɛrɛ de a ye faso de ɲuman kɛ a y'a ka baara kɛ. A ye baara ɲuman kɛ a ye hakilimaya ko kɛ a ye faso de ɲuman fana kɛ parce que ka da kan ni jamana ɲaamina ka se niveau dɔ la maakɔrɔ don ale yɛrɛ ka kan ka ɲɛnabɔ donc n'a taara i lafiya o fana ka fisa an bɛ dugawu de kɛ sisan min bɛ n'a nɔ la ala kana o kɛ a ta ɲɔgɔnna ye wa kɛ se ka kɛ jamana baara an bɛ ka lawasa sɔrɔ a kɔnɔ. Bon ne hakili la a ye faso de ɲuman ye a kuma fɔ ka da kan a tiɲɛn'a bolo a tɛ se a mɔgɔ t'a bolo donc n'a y'a bila an ka solution wɛrɛ ɲini na o ka fisa an k'a to a bolo a ka tiɲɛ ka taa ɲɛfɛ hali bi. An tun b'a fɛ a ka taga de ni ale y'a kɛ n'a wulila joli ma bɔ mɔgɔ ma sa mɔgɔ ma blessé n'ale y'a ko kɛ ten ale ka continuer ka taga la an bɛ continuer k'an ka Mali gérer inchallah. Parce que n'a ma ɲɛ i jiginna bon n'u tilara ka segin k'i ka na bonyaba t'a kɔnɔna la bon a ye jɛni min kɛ a ye hɔrɔnya kɛ a ye danbetigiya kɛ. A y'o fɔlen min kɛ o ɲɛna bon o bɛ se ka CEDEAO fɛnɛ dusu da ka segin a kɔ parce que ni a y'a yira k'a fɔ sɔrɔdasiw ma jagoya démissionner fo a yɛrɛ y'a bila a yɛrɛ ma donc alhamdulilayi o ɲɛna o bɛ se ka CEDEAO segin a kɔfɛ an ka ko la o cogo ɲɛna. Nin de ka ɲi hɔrɔnya la a k'a bila o yɛrɛ de ka ɲi bari a tɛ se ni tɛ se fɛn mun na i k'a bila yanni jamanadenw bɛna k'u yɛrɛ se ka kɛ yɛrɛ faga ye a y'a bila o de ka ɲi ne kɔni a diyara ma a bɛnna ma nka o kana kojugu k'a la a n'a nɔfɛmɔgɔw b'u k'a to yen u k'u to yen yɛrɛ de. Dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kun kan ka nin wale in kɛ ka kɔn bi ɲɛ k'a ye muru mɛn Basiru kan na. Bon o kumakan in na k'o ka tɛ fanga fɛ ne bolo c'est une bonne chose mais a nana retard la quoi parce que ne bolo ale tun bɛ se k'o laɲini n'a tɛ fanga fɛ o laɲini ale tun bɛ se k'o sabati janni CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ janni ko yɛrɛ ka empirer ka taa se fɔ nin niveau ma parce que ni ma fili hakilina na mɔgɔ minnu n'olu tun b'a nɔfɛ mouvement na M5 mɔgɔw ne hakili la olu ka laɲini tun ye ale ka fanga bila a n'a nɔfɛ mɔgɔw bon n'ale ka idée tun ye ka fanga bila ne bolo janni an ka se nin yɔrɔ ma a tun bɛ se ka pouvoir k'a bila mais an y'a ye fanga in ma bila fo jusqu'à ce que ka taa a se fo ko caman camanw nana ka na don a kɔnɔna la donc n'a a tilala ka kari ka jɛ fanga kɔ c'est une bonne chose ne bolo. CNSP ni olu yɛrɛ ye kotigi ye an bɛ don min na ko bi olu k'u ye fiɲɛ bɔda di Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma walasa a bɛ se ka taa yɛrɛ furakɛ cogoya min o wale in fana fora maa caman fɛ. O ka ɲi parce que i bɛ ka foyi t'a ni maliyɛnw cɛ an ka cɛkɔrɔba don an ka mɔgɔba don an b'a bonya fanga ko in de tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ Mali mara cogoya o dɔrɔn de b'a ni maliyɛnw cɛ bon n'a y'o bila maliyɛnw ka basi foyi t'a fɛ an yɛrɛ ka alimami y'a fɔ ko bɛɛ ka yafa a ma Mamadou Dicko ko maliyɛn bɛɛ k'a b'a ɲini maliyɛnw fɛ ko bɛɛ ka yafa a ma bon an kɔni yafalen don a ma ne sɔrɔdasiw fana y'o mɛn k'a labila a yɛrɛ ye alihamudulilayi malidenya y'o de ye Mali yɛrɛ sigilen bɛ o de kan hinɛ ani yafa maliyɛn bɛɛ tɛ de n'i ye maliyɛn ye ni gɛlɛya la ko wɛrɛ b'a senkɔrɔ sinon maliyɛn t'o ye an ka jamana in ye hinɛ ni yafa de ye an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na gɛlɛya bɛ yan mais an bɛɛ sigilen bɛ parce que hinɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ ka jamana in sigi tranquillement o tɛ se ka bɔ yen o n'i bɛ ka n'u y'a labila k'a ka taa furakɛ an bɛɛ jɛnnen don n'a ye juguya foyi tɛ an n'a cɛ. parce que diɲɛlatigɛ la ko mana gɛlɛya cogo o cogo bana ye fɛn min ye bɛɛ b'a dɔn n'i ma furakɛ min bɛ bɔ a la an bɛɛ de ye maliden kelen an bɛɛ ye kelen n'i ma bɔ nin na nin bɛɛ ye nin kelen en plus de cela fɛnɛ mɔgɔ min don cɛkɔrɔba don bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔkɔrɔba don donc mɔgɔkɔrɔbaya don ani furakɛliw de bɛ taa bon ni bana b'a la ni u nan'u bolo jan ma k'a fɔ ko a tɛ taa furakɛli la ala k'an kisi k'an tanga tagalen ɲɛfɛ ko wɛrɛ bɛ se ka taa bolo la adamaden dun i bɛ acte fɛn fɛn poser ni nimisa bɛ se ka bɔ a la n'i bɛ se k'a éviter il faut éviter. O ye koɲuman kɛ bari u fa fila de don u ye bonya kɛ a diyara n ye kosɛbɛ ala ka Mali basigi ala ka hɛrɛman d'an ma jamana bɛ gɛlɛya mun kan ala k'a wuli ka bɔ an kan. An bɛɛ b'a dɔn an man kɛnɛ dɛ cɛkɔrɔba don an fa de don hali n'a y'a sɔrɔ mara kɛcogo ma ɲa bon n'a man kɛnɛ a ka taga furakɛ o c'est normal. maa dɔ fana sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko fiɲɛbɔda min dira jamanakuntigi ma ko ale ma jɛ ni o ye. Furakɛli sera kɔnɔ k'a bɛ se ka taa furakɛ n'o tɛ a k'an ka nɔ bɔ de o ye ne hakilina ye a k'an ka nɔ bɔ de k'a fɔ jamanakuntigi mana bɔ i bɛ taa ten o tɛ jamana o tɛ se ka jamana basigi jamanakuntigi n'i bɔra
n'a mun ɲɛna a bɛ fɔ o ɲɛna n'a mun tiɲɛ ne bolo nɔ bɛ bɔ de ni kan ka minɛ i bɛ minɛ ni nin bilali fana ka kan i bɛ bila o de ye sariya ye. U y'a jira k'a fɔ ko dɔ kɛra jajiri fasa la u ye laɲiniw kɛ jamana kan ka kuntilenna min ta don n'a nataw la. Ne bɛ stabilité fɔlɔ n bɛ stabilité n b'o de nɔfɛ jamana ka basigi parce que adamaden i bɛ ko o ko la diɲɛlatigɛ la ni jamana n'a ma basigi foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ. n bɛ taa école la n bɛ wari ɲini n bɛ nin kɛ jamana ka basigi n'i ye wari sɔrɔ ni jamana ma basigi wari dumuni ko a b'i kamana gan n'i ko k'i bɛ taa kalankɛyɔrɔ ni jamana ma basigi kalan a tɛ ɲɛ n bɛ taa n yɛrɛ furakɛ ni jamana ma basigi a tɛ ɲɛ donc ne bolo priorité c'est la stabilité du pays n'o bɔra n y'a f'i ye ko je suis une enseignante école ko a man ka bila kɔfɛ a man ka bila kɔfɛ anw ta nɔgɔyara ka ban anw ta nɔgɔyara mais an denw n'anw mɔden olu ka sini bɛna kɛ cogoya min an bɛ hami dɔn bientôt an bɛ taa retraite la anw ta nɔgɔyara mais jamana foyi tɛ ko jamana min bɛ n'a bɛ se ka développer sans l'éducation ne ma deli la n'a bɛ a tɛ yen donc ne bolo kalanko man ka kɛ bolokɔfɛnko ye bon dans les jours à venir a tɔ olu bɛ se ka lajɛ ka na mais pour l'instant stabilité ani kalanko kulonkɛ man ka k'a la. bon président changé nti problème ba ye jamana kɔnɔ bon ni dɔ taara ni mun bɛ ɲini ka sigi an b'an kalifa don la k'an kalifa don Ala la ayiwa o ka hakili fana to an na ka hakili to jamanadenw na ka hakili to an ka denmisɛnninw na ka hakili to an ka dun ka fa la. mɔgɔ kura min kan ka na o de hakilina bɛ yen tuguni parce que n'i y'a kɛlɛ in ye kɛlɛ in kɛra fɛn dɔ de kama o mara ma kɛ ka ɲa de voilà donc ni mara ma kɛ ka ɲa an bɛ wulila ka liti de kɛ pour que nin ka taga marako ɲuman ka na min bɛ na n terikɛ o k'o lajɛ diɲɛma jɔlen na dɛ jamanadenw an tɛ se ka to tan dɛ an bɛ to palon la fadensagoya la o man kan ka kɛ dɛ. fanga in a ka to sɔrɔsiw bolo an mago tɛ politigimɔgɔw ka fanga na hali na ninnu taara sisan politigimɔgɔ kelen minnu bɛ na a bɛɛ y'o mɔgɔ kelen de politigimɔgɔ n'a mɔgɔ foyi t'o la fanga in ka to sɔrɔsiw bolo san 5 wo san 10 wo a ka to sɔrɔsiw bolo. I n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na ni maliden bɛɛ jɛra ka kɛ kelen k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana gɛlɛyaw na ban ɲɛtaga baaraw na sabati an ka jamana kɔnɔ. An bɛ Ala deli halisa Ala ka bɛn ni kelenya ani basigi ko sabati an ka ba Maliba kɔnɔna la. Nef TV jabaranin filɛbagaw kunnafoni min tun labɛnna aw ye bi su in na nin tun ye olu de ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw ka kulomajɔ ani aw ka ɲɛnafilɛli la waati bɛɛ lajɛlen na. An b'a fɔ aw kan bɛn waati yɔrɔw la.